Jekafo l'Amelikala Malikono Malikoka, et là je grand Gejulu Kamara, et Asile Kunafoni Balakanaka, et là je grand Gejulambe Bella de Lefoka Bella de Wale Numandon, Ninka Barkada Masaja la Kibali, grand Gejulu Alemia Bokuna Nenga Bilasro, Kasro Amafui Kaye, grand Gejulo, Dugu Jako Muganita, Aramade ni Wulaka Boy Shiglanka, qui sigi Fenti Mula Fentakilla, Fenti Fartola, Ibe Ala Barkada, Ala Mini Ilas Noko, Katlaki La Wili. Grand Gejulu ni yisiki ka jinatika tabolo lajɛ ala de masai masaw ka masakɛ ala dantala Grand Gejulu ni ye jinatika yɛrɛ tabolo lajɛ Grand Gejulu wajuli ale kuma bana ka ban ka ɲɛnamaya lajɛ ka adamaden sunɔgɔtogo lajɛ ka tila ka adamaden satogo lajɛ bɛɛ lajɛlen wajulula ɲuman ni juguman Grand Gejulu bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o kuma ala k'an kɛ ɲumankɛla ye ala kan'an kɛ jugumankɛla ye Grand Gejulu bi ye araba ye e ni ne ka bɛn kunnafoni balan kɔnɔ Grand Gejulu équipe de mercredi u sen bɛ kirike la min ye Usasu Daba Tunkara a bɛ taama la min ye Bouakari o kuma ale fɛnɛ a sen bɛ kirike la e ni ne jamajɛ baara min bɛ Jɛgafo kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ni dɔ sen bɛ kirike la dɔ b'o nɔrɔ bila o kuma nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ nɛgɛtigi yɛrɛ bolo n'o ye an bɛ Jakite ye e ni ne o kuma an kɛmɛ k'an guwakili don ɲɔgɔn na nka radio Jɛgafo officiel ale ni YouTube u bɛ Mamutu Kamara bolo son duman ni ja duman maaw bɛ tila k'a lajɛ réseau kan o kuma min ye kunnafoni bala ye Grand Gejulu bi ye donba ye wa sini yɛrɛ ye donba ye ala kɛmɛ ka donbaw caya sini ye Noël seli Noël seli matigi Yesu Kirisa ale ka bangili o de ye Noël seli ni ma fili Mamutu ko di Mamutu yɛrɛ bɛ dɔɔnin dɔ a la a bɛ dɔɔnin dɔ a la Alléluia amen Grand Gejulu o kuma an bɛɛ de ye kelen Mali kɔnɔ i kɛra silamɛ ye i kɛra chrétien ye i kɛra tontigi ye bɛɛ n'i ka kungilenna bɛɛ n'i ka taabolo ni min ka fɛti sera adamadenya kɔnɔ sigiɲɔgɔnya kɔnɔ bɛn kɔnɔ an bɛ jɛ an b'o kɛ an balima chrétienw sini y'u ka Noël seli ye Grand Gejulu an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ ala ka seli sigi hɛrɛ la ala k'a kuncɛ hɛrɛ la dugawu ni bato minnu bɛna k'a kɔnɔ ala k'a minɛ an ye ala k'a minɛ jamana ye ala ka balimaya to ala ka furuɲɔgɔnya to ala ka bɛn ani keleya ala ko sabati jamanaban ye an ka ɲɛmaaba o kuma an b'a fɔ k'a bonne fête de Noël n'o ye honorable Nathaniel Dabele Grand Gejulu min y'an balima chrétienw ye k'u bɛɛ lajɛlen bonne fête ala ka seli don hɛrɛ la ala ka kuncɛ hɛrɛ la e ko cogo di Wajabate i ye kɔrɔfɔ min fɔ a tɛ tɛmɛ nin na chrétienw ka seli an bɛɛ ka seli don an bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ Mali tɛ nka kunnafoni an b'o kɛnɛ kan wa ni sɛbɛnnikɛlaw y'u ka sɛgɛn kɛ ka sɛbɛnni bɔ an b'a latɔmɔ n'an y'a latɔmɔ a kumabaw an bɛ sɔrɔ k'o tɛntɛnni daminɛ limanaw sigilen bɛ Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan k'u bɛ karamɔgɔkɔrɔba ani kalandenni ko k'o makɔrɔ o tuma anw fana yamaruyalen don ka wajibiya an kan an ka kunnafoni d'u ma a jɛlen tiɲɛ Grand Gé donkan ka ɲi an bɛ taa nɛgɛtigi fan fɛ an bɛ tila k'an da don kibaruyaw la labɛn bɛɛ lajɛlen sabatira sɛgɛnnafiɲɛbɔ fɔlɔ an y'o kɛ o tuma i bolo don i ni sɛbɛnfura mana bɔ i k'a lakale Elhadji Grand Gejulu Kamara i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ Nouvel Horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Alpha Seso fulakɛ ka kalimu ka di Grand Gé a ko min fɔra a kɛra wa ɲuman tɛmɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye deuxième sommet des chefs d'état de la confédération de l'AES Grand Gejulu a fɔra kabini waati jan k'a yira k'a fɔ min y'a ta ko filanan ye o bɛna sigi sen kan sɛbɛnnikɛla ko a ko ni AES kofɔra Alliance des États du Sahel a bɛ tali kɛ jamana saba kan Mali min y'a ko dayɛlɛ n'o ye faso Maliba Burkina Faso Niger jamana sɛbɛnnikɛla ko ni jamana saba masakɛ Grand Gejulu u n'u ka délégation u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛbaw kan sɛbɛnnikɛla ko a ko maa kun t'a dɔn ko nin bɛ se ka kɛ Grand Gejulu ala y'a ɲuman tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye laɲini lajɛ a tun bɛ tali kɛ sigiyɔrɔma caman kan Grand Gejulu min ye télévision de l'AES ye o min jɔra an ka jamana kɔnɔ zone aéroportuaire la u y'o koromokari sɛbɛnnikɛla ko min ye banque d'investissement AES ye Grand Gejulu jamana saba jɛra ni ka nafolomugu cɛ ka k'a kɔnɔ ni k'a dayɛlɛ ni sɛfɛwari miliyari 500 u y'o fana koromokari sɛbɛnnikɛla ko Grand Gé min ye distinction
i b'a ye k'a fɔ n'i ye ni jamanakuntigi fila lajɛ minnu nana an ka faso Maliba kɔnɔ Mali jamanakuntigi ale ye médaille ta Grand Guédiolo ni k'o di ni jamanakuntigi fila ma sɛbɛnkila ko médaille mun taara k'a don kana min ye dignité de Grand Croix de l'ordre national du Mali à titre étranger nin ye médaille girimanba min bɛ di masakɛw de ma o kuma Grand Guédiolo an ka jamanakuntigi y'o kɛ sɛbɛnkila ko Grand Guédiolo ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye fanani ye o ye kɔrɔlenko ye Mali ye jatigiya jamana ye Grand Guédiolo ye kɛnɛba n'o ye kɛnɛ laban o de ye centre international de conférence de Bamako Grand Guédiolo masakɛ saba ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen sɛbɛnkila ko min ye général d'armée Abdramani Tchani Niger masakɛ a y'a ka laseliw kɛ capitaine Ibrahima Traoré Burkina Faso masakɛ a y'a ka laseliw kɛ ko tigibatigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta a y'a ka laseliw kɛ Grand Gué tigɛma don tigɛrɛfɔ la sɛbɛnkila ko a ko min ye AES ale président Gale n'o ye général d'armée Assimi Goïta Mali masakɛ Grand Guédiolo kabini dana taara ka da kan Grand Guédiolo a ye baara kumaba minnu kɛ a y'i da las'o ma a ko min kɔni AES ye Grand Guédiolo k'a sigira hakilina mun na o de ye ni jamana saba bɛ se ka bɔ nɔgɔ la min kɔni ye nansarabulon ka diyagoya fangaw ye an bɛ se ka bɔ jɔnjuru kɔnɔ sabu maa tɛna se k'i to jɔnjuru kɔnɔ k'e bɛ taa ɲɛ min ye ni jamana saba ye Bamajɛ walimu tɛmɛ kɛ ni jamana in sɛgɛrɛ Grand Guédiolo fɛn fɛn kan ka kɛ min ye kɔfɛmaw fɛ u y'o kɛ ka da finna ka da jɛ la Grand Guédiolo dɛsɛra ka fura sɔrɔ a la o tuma n'a dun ma ka fɔ an y'an yɛrɛ ta o tuma k'a daminɛ o don ka na bila bi la an ye min kɛ ko ɲɛdimi don kɔnɔ ni bi tɛ sɛbɛnkila ko min ye Bamancu ye k'a ma ban dɛ Mali jamanakuntigi ka kuma don nka digi kɛ b'u la bi fo ka dama tɛmɛ Grand Gué an bɛ ka taa taasira mun kan o tuma k'a dam'a la k'a fɔ don dɔ a ko in bɛ ban pewu sɛbɛnkila ko min ye Assimi ye a ye wulikajɔ fɛn fɛn kɛ Grand Guédiolo a ye da se nin bɛɛ lajɛlen ma i b'a ye k'a fɔ maaw ye nisɔndiya ale ni sewa sɔrɔ a ka kumaw la o tuma n'a dun ma k'a fɔ ko baara in ye jamajɛ baara ye waati mun taara k'a d'ale ma o waati kun cɛra Grand Guédiolo u bɛnna k'a di maa min ma o de ye Burkina Faso masakɛ capitaine Ibrahima Traoré sɛbɛnkila ko Mali jamanakuntigi a ye ɲɛmaya gulokiba ta ni k'a don capitaine Ibrahima Traoré kana Grand Guédiolo ale fana y'a ka discours kunkan fɔlɔ ale ye o lase o kuma k'a yira k'a fɔ jigiya ni dana mun taara k'a d'ale ma k'a na ko bɛɛ lajɛlen kɛ ne ka Assimi ladege ko maa bɛ misali de ta Mali kan Mali ye jamanaba ye Mali ye jamana barikalen ye Mali ye fɛn mun kɛ bi ko farafinna kan ka misali ta jamana in kan Mali ye fɛn mun kɛ bi ko diɲɛma kan ka misali ta jamana in kan o kuma ko ni Ala ni kira sɔnna ma maaw hakilina ye fɛn mun ye AES ko la ko AES bɛ tɛmɛ nin bɛɛ kan min ye ni jamana saba ye ko an ka to ɲɔgɔn bolo Grand Guédiolo hakilina kelen kunkilenna kelen taabolo kelen o kuma ko dɔɔni o kuma ko laɲiniw bɛ sabati kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Alpha Seso ale ka sɛbɛnni don Bois Jabate namu n tɛgɛ don a don joona Soir de Bamako mun bɛ yen wuladala kunnafoni hali laya ka sɛbɛn don a ko di Bois nam ni fatɔ i ka buru minɛ i ka dumunikɛ buru n'a y'a minɛ ni yɛlɛla fɛ dɔrɔn a b'a dun ni nu ma yɛlɛ dun a b'a bila a b'a fɔ ko nin b'a sɛbɛn la o tɛ ɲuman ye dɛ dunfɛn minɛlen fatɔ bɛ ka tila k'o bila o kɔrɔ man di yadɔ dɛ a k'a don de ka di o ba Bois ɲugu bila ni ɲagaɲaga ye bɛnbaliya kojugu a man ɲi o ye tiɲɛ ko politiki maa fila iya kuma b'a la u bɛ bɔ dugu min na u bɛ faleya de ko fɔ ko u welela bɔgɔ jeninen kan iya kuma b'a la u kana ɲɛfɔli kɛ pôle économique maaw fɛ Bois ninnu ka bɛnbaliya i b'a ye bɛɛ kɔni b'a dɔn a ko wulila vote de fɛ n'o ye commune vote ye vote in a kɛra novembre kalo tile 20 san 2016 o de la u kɛlen ka vote yɛrɛ kɛ ayiwa sebaya misɛrɛma sɔrɔ maa fila bɛ yen olu bɛɛ ka kuru bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye o la sa lisi RPM n'o ayiwa kodem faralen b'o kan ani lisi PRVM fasoko olu de ɲɛfɛ yanfan k'o sɔrɔ nka maire min n'o ye maire sortant ye i bɛna ka na ye sa parti sadi ale bɛ yen ADEMA PAJ o de bɛ yen APR o fana bɛ yen ayiwa ni adversaire fila n'o ye mun kɛ mɛ ka ja ta kɛrɛla la k'o wuli ɲɔgɔn fɛ tête de liste ko i bɛna ye o de kɔni o wulila bɛɛ kɔni b'a dɔn u ka kuru sɔrɔta bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye mɛ maakɔrɔba min bɛ yen sa n'o ye Mahamadu Keyita ye
RPM ibina kana yesa namu alalla sariyaw y'a fɔ cogo min o kɔni o taara o tale komini ɲɛfɛ faleya namu o lasa farankan n'u b'a fɔ ko alliance namu o farali kan dɛ o de ma daja ale la sabu ale tɛna se k'a ka baara k'a kɛ a sago la k'a kɛ a fɛrɛ ma o de la sa premier adjoint deuxième adjoint troisième o nana ka na di Yakuma b'a la ale ni min fana bɛ ɲɔgɔn na ma o de la sa ale ma se k'o kun fiyewu a ka sebaya a y'o de ta k'o yira Yakuma b'a la o sebaya yira ale kɔni y'i ta kɛ gwɛni o gwɛni signatiri n'o ye wa kasiw ye o bɛ maa saba min bolo a y'o ndaraki fɔlɔ n'o dun kɛra kuma sɛbɛlama yɛrɛ tɛ sara i la o bɔlen kɔfɛ a y'olu bɛɛ lajɛlen den kɛrɛfɛ a ma dan o ma ko ye régisseur a y'o labila Pati Sakana Sisengola Goye régisseur a y'o labila k'o bɔ yen pewu min fana chargelen bɛ état civil ko kunna o fana a y'o fana wuli ka bɔ yen ale kɔni ta kɛ fiye bere a ɲɛ tuguni bere b'a bolo n'a ni min kɔni bɛ n'a b'a da o kan nu régisseur kura a yɛrɛ nana ka n'o segin a yɛrɛ ye wa dɛ a t'a si kɛ sariya kɔnɔ a tɛ conseil communal ɲininka ale de ye ba karamɔgɔ ye ale de ye ba fɛn bɛɛ lajɛlen n'a ye min kɛ o y'o bannen kuma t'o kɔ Mali kɔnɔ yan ni minnu bɛ ɲɔgɔn na a t'olu dɔn fɔlɔ ko n tɛ kuma f'olu fɛ fo n'a ye n kana minnu olu fana wulila k'u ta da bɔgɔ jeninen kan conseil communal bɛna ka na ye sa u y'a yira ko maire kɔni bɛ yɛrɛsagokɛ de la ka fɛnw kɛ mun ti bɛn sariya ti sɔn min ma jamana yɛrɛ tɛ sɔn min ma Yakuma b'a la ko san damadɔ ninnu bɛ ɲɔgɔn na ja takara la san 2 bɔɲɔgɔnko nin groupe 2 u t'a da ɲɔgɔn tɛgɛ ɲuman na u t'a da ɲɔgɔn tɛgɛ foyi la ko juguman ka hakilina jugu ta k'o ɲɛsin ɲɔgɔn na wulikajɔw kɛra ko la fo o ma se ka foyi ɲɛnabɔ a ko la Keɲabakaw fɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ko k'a gɛlɛyalen don bɛɛ kɔni b'a dɔn lettre o dɔ kɛra n'o kɛra ka bɛn novembre kalo tile 11 ma san 2021 percepteur Keɲaba fɛ Yakuma b'a la min b'a yira mairie a ka na ni fɛnw ye n'o ye dossier min ye n bɛ se k'a to u bɛ se ka jateminɛ kɛ ka bɔ a kan k'a lajɛ a ka baarakɛ nɔ ni ɲuman don ni ɲuman tɛ a ma kala don a ɲina ka bɛn n'o ye a m'a dɔn ko maa kumana fɛ o dun o bɛ article 21 de ko fɔ arrêté interministériel 2021 2609 MEF MATD SG ka bila 13 juillet 2021 na o b'o de ko fɔ Yakuma b'a la sabu o ye sariya kisɛ ye a kan ka taa sira minnu fɛ a y'i kɔ don olu bɛɛ lajɛlen la o la sa nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko administration territoriale normalement ni a filɛ ka minnu ta olu ka maa tata kan ka bɔ olu de fan fɛ wa n'i bɛ ta o la e ka catégorie B1 wala BD Yakuma b'a la wa a ka sɔrɔ comptable y'a o fanga b'i kan o la sa mairie a bannaw bɛɛ lajɛlen de ma Yakuma b'a la min ka d'a ye a b'a kɛ ten Yakuma b'a la o tora wulikajɔ bɛɛ lajɛlen la sa collectif u ye wulikajɔ kɛ k'a yira a bɛ ka baara minnu kɛ kasabiw tɛ don a ɲɛ ma kasabi tununnen don fɛn bɛɛ lajɛlen tununnen fɛn si tɛ ka kɛ a ɲɛ ma olu fana y'u ta da bɔgɔ jeninen kan ka wulikajɔ kɛ i bɛna ye février kalo tile 5 san 2025 conseil des ministres o min kɛra an ka gouvernement o y'a yira ko u ka mairie k'u y'a dagakolon ci ko k'a filenkolon ci faleyakaw fɛ yen o la sa o sabu sariya sɔsɔ damantan o de b'u fɛ yen min kan ka kɛ cɛ t'a dɔn a b'a dɔn nka a t'a kɛ yɛrɛsagokɛ dɔrɔn baara k'a nana ka na gɛlɛya u bolo u de tor'o la sa Yakuma b'a la sɛbɛnfuraw bɛ don ka kiiriw kɛ Elaji Keita bɛɛ kɔni b'a dɔn ala la ko ka bila baara ɲɛfɛ ka baara kɛ yanni waati cɛ ka baaraw gérer o de la u tor'o la ko o tɛ u ɲɛnako ye conseiller mɔgɔw u ye wuli ka jɔ kɛ tuguni u ka avocat o tun ye maître Mamadu Kamara ye u ye Bamakɔ yɛrɛ cour siège a ko la k'a ko tɛna da olu fɛ yen ko Bamakɔkaw da bɛ don a la o de la sa ala la maa 2 bɛ yen Buwa Jabate u ye ala minɛ k'olu wele k'olu kana Yakuma b'a la ɲininkali a bɛ sɛmɛ o la pôle économique u ka baara kɛlen o Yakuma b'a la nka u tun b'a fɛ ka denmisɛnw fana da de don kɛlɛ la denmisɛnw o tɛ bɛn
k'olu tɛ na kɛ maa ka kɛlɛkɛbere ye olu tun ye don dɔ labɛn n'o tun ye décembre kalo tile 8 ye k'u bɛna ka na meeting belebele kɛ meeting min n'a tun bɛ synchroniser baɲumankɛw bɛ yen olu kumana denmisɛnninw fɛ k'u kana kɛ dɛ k'u ka bila olu y'a bila bon nin sɛbɛnfura an y'a bɔ soir de Bamako kɔnɔ laya ka sɛbɛn de don. Namu. Elhadji Grand Guédioulou Camara Jona ne bɛ tigɛ don le soir de Bamako sɛbɛnnikɛla ye Youssou Konaté Simbo a ka kalimu ka di a ko hali bi an ka ni tosira tɔw guwan Elhadji Grand Guédioulou Camara min ye affaire paramode sɛbɛnnikɛla ko ni paramodi a bɛ fɛn mun mana Grand Guédioulou o de ye jamana ka kɛlɛkɛminɛnw sanni ko tuma min na Elhadji Ibrahim Boubacar Keita bɛ jamana masakɛya la Ala ma hinɛ n'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko cɛkɔrɔba in a ye yamaruya ta ka di cɛw kan Grand Guédioulou k'u ka jamana ka kow ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko ɲɛnabɔ baw o tuma ko a na kɛ ni ko feerekɛla olu de bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko ni tiɲɛ ma bange Grand Gué nin ko in a gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédioulou min ye maa 17 ye boloŋɔni taara ka ɲɛsin olu ma k'a yira k'a fɔ k'olu bɛ dɔ dɔn nin ko in na o tuma fɛn kelenw bɛ se k'u ko k'u jɛ u kan na min ye kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ ɲininkaliw kɔnɔ bɛɛ k'i ta fɔ i bɛ min kalama i ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédioulou nin ko in kunu tarata kalo tile 23 i b'a ye k'a fɔ chambre criminelle de la cour d'appel de Bamako i b'a ye k'a fɔ u ye nin ko in nujuru ta k'a di ye Grand Guédioulou o fana ye wele bila maa 17 ma Grand Guédioulou i ka da la k'a fɔ o kuma a bɛɛ ma ye sɛbɛnnikɛla ko a ko minnu ma ye olu de tɔgɔ filɛ Cɛman Ibɛri Kulubali o ma ye Mamadou Igor Jara o fana ma ye Dr Boubou Cissé o ma ye Babali Ba o fana ma ye Grand Guédioulou a na kɛ ni ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ jamana kɔfɛ o tuma sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ n'i y'a lajɛ Grand Guédioulou minnu bɛ jamana kɔnɔ o tuma k'olu yera kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu yera o dɔ filɛ nin ye Moustapha Darabo ale ex-directeur du matériel des hydrocarbures et du transport des armées ale yera kɛnɛ kan o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye colonel major Nuhu Dabitawo ex-directeur général du commissariat des armées ale yera kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Cɛna Kulubali ale ye ex-ministre des finances ale fana yera kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédioulou b'a ye k'a fɔ ɲininkali min kan ka kɛ min y'o ɲininkali baara olu kɛra kɛcogo labɛn kunbɛɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye maa 13 ye Grand Guédioulou k'olu yera kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye chambre criminelle ye n'o ye cour d'appel Bamako ya Grand Gué maa 13 taar'i jɔ kunun Grand Gué ɲininkali taara ni k'u bɛɛ sɛgɛrɛ kelen jalaki min tun bɛ k'u sɛgɛrɛ i tulo kɛrɛbɔsigi Grand Guédioulou faux usage de faux corruption atteinte aux biens publics blanchiment des capitaux et complicité nin tɛ kuma duman ye dɛ min ye ŋanamu yuruku ka fɛn kɛ ni fɛn mun kɛli man kan natabaya min ye jamana sariya burujali nafolo ɲini ko juguya ye k'u jalakilen bɛ o de la Grand Guédioulou sɛbɛnnikɛla ko l'ancien min ye ministre des finances n'o ye Cɛna Kulubali ye Grand Guédioulou ale ka ɲininkali daminɛlen ale kumana a ko Grand Guédioulou ko nin ko in diyara ale ye k'ale nisɔndiyalen ale sewalen don ko jalaki min taama k'u sɛgɛrɛ Grand Guédioulou k'a fɔra de k'u bɛ min dɔn k'u k'o fɔ k'ale bɛ min fɔ nin ko in na ko jamanakuntigi ale dagayɔrɔ n'o ye présidence ye k'o ye sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ min kɛ nin ko in na ni ka sɛbɛn bɔ n'o ye rapport ye Grand Guédioulou ko rapport lakika tɛ minnu y'a baara kɛ k'u ma k'a kɛcogo la o tuma ko baara min don ko baara kɛrɛ jɛngɛnen don sɛbɛnnikɛla ko min ye Cɛna Kulubali ale de ka kuma don dɛ a ko nin baara in maa minnu da kun kan ka don a la o maa fɔlɔ bureau du vérificateur général k'a kɛra olu k'olu dama don a la contrôle général des services publics k'olu fana dama don a la k'olu dama don sɛgɛsɛgɛli min na jamana kɔnɔ wari dunko kuma la Grand Guédioulou ko maa bɛ se ka kalamani turu o kan wa o tuma ko baara in kɛra kɛcogo min na o tuma k'olu t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ kuma jalaki min taara k'olu sɛgɛrɛ k'olu de ye nin wari ŋanamu ko maa si ma wari ŋanamu Cɛna de ka kuma don dɛ ko jalaki min tun bɛ k'olu sɛgɛrɛ miliyari 11 k'a ma d'u maa si fɛ k'a dira min kama k'a kɛra ten ale bɛ min don a la Grand Guédioulou ko min kɔni ye tigɛnɔbila fɔlɔ min kɛra i ka da la k'a fɔ contrat ni k'a labila janko minɛnw bɛ se ka san cogo min na Grand Guédioulou k'ale ye contrat in tigɛnɔbila fɔlɔ kɛ o tuma ko wari min bɔra k'a di a dibaw ma
k'a kɛra kɛcogo la k'i kala maa ma dɔrɔmɛ kelen fosi a kan ka taa don minɛn min na Grand Guédiawaye marché kɔnɔna la ko baara kɛra n'o ye o tuma min y'ale tiɲɛna ye k'a fɔ de ko dɔrɔmɛ kelen bɛna ale nɛn kan k'a b'a da lawurusi la k'ale ma dɔrɔmɛ kelen dun nin na wa k'ale bɛ maa tɔw fana jamajɛya ko maa si ma fɛn dun maa si ma foyi dun min ye tiɲɛna ye miliyari 11 Grand Guédiawaye k'a baara kɛra ni hakilina mun ye ko k'a ko sɛgɛsɛgɛ hali bi k'a tɛ bi a sɛbɛkɔrɔ tɛ k'a tɛ don a jalaki kɔrɔ ale kɔni y'i ta fɔ k'a ba nin ko in na fɔlɔ maa tɔw bɛ ka ɲininka kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ le soir de Bamako Youssou Konate Simbo ale ka sɛbɛnni don Jabate namu mana bɛ n bolo don a don joona dala kunnafoni mun bɛ de Bamako a ko di kuma kɛlen don yafuma b'a la maa min ye sɛbɛn tɔgɔ bila Maïmouna Doumbouya a ko tɔgɔ di bon an ka aéroport international tɛnɛ maɲi a ka kalimu ka di yɛrɛ la ko baara tɛ kɛ a kɛcogo la sabu ka contrôle kɛ contrôle k'a jɛ a tɛ ka k'a sira fɛ namu nin ko gɛlɛyara maaw bolo fɛn girimanw olu bɛ tunu bagages olu bɛ tunu o dɔ wɛrɛ tɛ koyi ko nin kuma bɛ ka fɔ de yaasa baara ka kɛ ka ɲa n'o tɛ tɔgɔ tiɲɛ ko tɛ a ma kɛ o kama Gambo de gosilen don baara kɛcogo ka yɛlɛma aéroport la bagages bɛ tɛmɛ fan min fɛ o ka ɲi n'o y'an ka aéroport international président Modibo Keita a bɛ Senu i bɛna ye sa bɛɛ kɔni b'a dɔn n'i bɛ bɔ dugu fɛ sanfɛ an fɛ ka na tɛmɛsira ye ale de ye sabu kɔnɔba sogontan a bɛ jigin o yɔrɔ de la an n'a ka minɛnw bɛ bɔ kelen kelen minɛnw bɛ tɛmɛ bagages tɛmɛ yɔrɔ fana fɛ tabaw b'u ka tataw ta nka ko maaw bɛ yen nɔ minnu bolo fila wusulen don yakuma b'a la olu ta kɔni ka maaw ka bagages de ta ni o ye o ti bɛn i ta tɛ fɛn min ye ko san 2000 marisi kalo san 2023 namu maa fila bɛ n'o ye zonbalaw ye bagages talaw de don ko tɛgɛ dara olu kan yakuma b'a la police spéciale de l'air fɛ et des frontières o agent filaw tiɲɛ yɛrɛ la olu ta kun tɛ dɔwɛrɛ ye u b'u jɔ k'u yɛrɛ kɛ baarakɛlaw ye aéroport kɔnɔna la yen ni minɛnw bɛ ka tɛmɛ u bɛ dɔ ta a la a maa filaw u bɛ ɲɔgɔn wele téléphone de la wa taxi b'u bolo minɛnw bɛ k'a kɔnɔ yɔrɔ min na dɔrɔn wa maa fana bɛ yen min fana b'a lakuru u taara tɛgɛ da olu fana kan ka taa walisi caman sɔrɔ olu fana fɛ aéroport policiers an ka tɛgɛrɛba de f'u ye baarakɛlaw don kɔlɔsilikɛlaw don maa bɛ maa la i bɛna ka na ye u tɛgɛ sera olu ta damadɔ ma nka police spéciale de l'air et des frontières tiɲɛ yɛrɛ la i bɛna ka na ye olu bɛ baara k'a kɛ fo k'a sɛgɛsɛgɛ fo ka s'a da ni maa sɛgɛnɛma filaw i bɛna ye n y'a f'i ye cogo min na u bɛ ɲɔgɔn wele téléphone de la u pɛrɛlen don a fɛ avion kɔni tɛ jigin u ɲinɛ ma u labɛnnen don sanga ani waati fɛn girimanw u b'o de fiɲɛ maaw kɔ fɛn dagɛlɛnw fɛn sɛbɛlamaw fɛn nafalamaw u b'u tɛgɛ da u kan u y'a to n'o ko ye a bɛ komi n'i tɛgɛ fa to na nɔgɔlama na k'o k'i da o jiginnen yɔrɔnin kelen u fana ka tali de bɛ o cogoya la nka polisiw kɔni ye fɛɛrɛ kɛ ka tɛgɛ da ni maa fila kan o san na ani u ka zonbolo fɛminɛla u tɛ reselɛri ka tɛgɛ da olu bɛɛ lajɛlen kan yakumaba la bagages zone yakumaba la n y'o de fɔ u bɛ taxi de b'u bolo o pɛrɛlen jɔlen a ta an'u ka k'a kɔnɔ o k'i kɛ sira kan yɔrɔnin kelen yakumaba la Jabate nka an ka maa dɔ bɛ yen o ko k'a ko de ɲɛɲini baara ka kɛ k'a ɲa sabu ale yɛrɛ ka voyage dɔ sen fɛ dɔgɔkun kelen ale bolo min na a y'o de kɛ taa ka segin na a bɛ jo ale da don o don fo ka na se don min ale ka minɛn yera mɛ k'ale y'a ka minɛn de ta bɔ k'a bɔ mɔgɔ si m'a fɔ ale ma ko mun b'i kun i nana mun ta e ta ye nin ye e ta tɛ nin ye ko donc ko o kan ka dabila de sɛgɛsɛgɛli a ka kɛ ko fo ka nɔbɔ k'o la sɛbɛnfura an y'a bɔ ayiwa soir de Bamako kɔnɔ u ka bi bɔli don Grand Guédiawaye n'i ye namaratɔ in taki kɔ a mɔmɔ o mɔmɔ a b'a fɛrɛ minɛ yɔrɔ dɔn le sursaut maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Mariamu Sisoko a ko di Mariamu ko Grand Guédiawaye an ka taa Keɲeba Grand Guédiawaye min ye nin funakenin ye Keɲeba dugu dɔ bɛ yen Grand Guédiawaye ale kɔni ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye min ye ɲɛnaminimafɛnw feereli ko ye n'o ye funankɛnin biborɔn kasa yɛrɛ b'a fɛ san 17 sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiawaye nin bɛ se ka kɛ cogo di wa a bɛ ka kɛ don o don dɛ min ye ɲɛnaminimafɛnw ye n'o ye dɔrɔkojugu ye Grand Guédiawaye ko ka feereli dabila an ka jamana in kɔnɔ a doni a kɔnnen don sariya kɔni o tɛ jɛn n'a ye nka o n'a ta o ta Grand Guédiawaye don o don a bɛ ka don cogo di ɲininkali gɛlɛn don o don a bɛ ka don wa a bɛ ka feere fan bɛɛ
denmisɛnninw bɛ ka taa san k'u yɛrɛ tiɲɛ maakɔrɔba dɔw yɛrɛ bɛ taa san k'u yɛrɛ tiɲɛ ni ka tila ka taa kɛ banbanciya ye sabu maanifin n'i b'i yɛrɛ ma Grand Guédiaulu ka katigɛlɛya k'i maanifin ɲɔgɔn na i tɛ se ka kɛ nka n'i ye fɛn ta i ni fɛn mun tali man kan o y'i bɔlen adamadenya kɔnɔ i bɛ fɛn kɛ i ma sigi ni fɛn min ye maa minnu bɛ mugu ci maa la maa minnu bɛ muru turu maa la Grand Guédiaulu t'u yɛrɛ ma fɛn de b'u kɔnɔ n'i y'a k'i kɔnɔ ka ban i bɔlen maaya la Grand Guédiaulu yaasa an ka se ka kisi nin bɛɛ ma min ye jamana finitigilakaw ye olu kɔni b'u sɔn su fara tile kan k'a yira k'a fɔ n'a kɔni ma ɲɛ k'a yamaralen tɛ nka ni maa min y'i dogo ka don n'a ye dogodogoni na Grand Guédiaulu n'i bolo taara ka den kan i bɛ taa jaabi sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Kayi région Keɲeba cercle ye Grand Guédiaulu bɛ k'a fɔ nin funakɛnin ye n'ale ye san 17 dɔrɔn ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Grand Guédiaulu ni san 17 a bɛ dugu min na dugu in tɔgɔ ko Kunda ale ni Keɲeba dugu kɔnɔna kilomètre 15 bɔɲɔgɔn min kɔni ye ni dugu in ye Grand Guédiaulu b'a ye k'a fɔ activité principale min bɛ yen o de ye min ye dugujukɔrɔ nafolo n'o ye sanu ye cɛ fara muso kan bɛɛ bɛ garisɛgɛ lajɛ o la jama bɛ yen kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko wa ni Sénégal jamana yɛrɛ man jango ye min kɔni ye nin funakɛnin ye ale kɔni kɛmɛ ka muruti sigida kɔnɔ Grand Guédiaulu ko wari sɔrɔli duma o de ye ka don dɔrɔku feere la min kɔni ye nin dɔrɔku ye i b'a ye k'a fɔ sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen Grand Guédiaulu a na kɛ n'ale ka kalifa tɔrɔ la k'a yira k'a fɔ nin ban bɛ fɛn bɛɛ ma nin funakɛnin ye fo dɔrɔku feere ka denmisɛnninw tiɲɛ sigida la k'a ti bɛn k'a b'a kofɔ ka dénoncer sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiaulu min ye ba polisilakaw ye Keɲeba dugu kɔnɔna yɛrɛ la a ye min kɔni polisiw sɛgɛrɛ ni ka taa kibaruya d'u tulo kan k'a yira k'a fɔ k'a ka d'ale ye polisiw kana ale tɔgɔ fɔ dɛ sabu min kɔni ye n'a donna k'ale don i ka d'a la k'a fɔ dɔrɔgutalaw ka kɛlɛ don o tuma k'ale na sigida bila polisiw kɔni layidu t'a ye i da k'i miiri i da k'i hakili jagabɔ i da ka i hakili latigɛ i b'a fɔ ko ngɔmɔyirana mɔden e tɔgɔ kɔni tɛ bɔ an dabada sabu i ye min kɛ jamana ye jamana yɛrɛ kan k'e fo n'i ye tiɲɛnikɛla dénoncer jamana kan k'i fo o tuma ko e tɛna kɔlɔlɔ wɛrɛ sɔrɔ la Grand Guédiaulu sɛbɛnnikɛla ko min ye ba polisiw ye Keɲeba u y'u ka mobili ta min fɔr'u ye ka taa lajɛ sabu u tɛ bin maa kan u tɛ baga maga ma Grand Guédiaulu taar'u ka zɔlen da k'a sɛgɛsɛgɛ ka taa ye k'a fɔ lakika yɛrɛ la maa min kofɔr'u ye ani du min kofɔr'u ye Grand Guédiaulu ni ka sin k'u mɔrɔti ka don so kɔnɔ ka taa ye k'a fɔ lakika don cɛnin bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko cɛnin yɛrɛ tɔgɔ u y'a don bɛrɛ la ko A.Y san 17 min ye Kunda Keɲeba ale marabolo la sɛbɛnnikɛla ko u donna ka so kɔnɔ ni k'a lajɛ u filɛ ka taa kisɛw dalen sɔrɔ min ye dɔrɔku kisɛ 1700 ale ni 43 bois dépôt don dɔrɔku jugumanba nka dɔrɔku in tɔgɔ ma fɔ sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiaulu n'i y'a lajɛ dɔrɔku 1700 ni 43 min yera k'a kelen o kelen cɛnin b'a kelen o kelen feere 2000 sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiaulu min ye petini ye i b'a ye k'a fɔ u y'a bisi k'a bisi a ko ale ye denmisɛnnin ye nka ko ɲɛnatigɛ dɔ bɛ yen Grand Guédiaulu tɔgɔ ko AN o de b'ale servir ale b'a feere ni k'o ka nafolo di ni ka tila k'a ta sɛbɛnnikɛla ko min y'o ɲɛnatigɛ ko bɛ yɔrɔ jumɛn na Grand Guédiaulu taar'u ka so u taara sɔrɔ k'o tan bɛ taamana Sénégali Grand Guédiaulu hali sini o bɛ ka taa sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye AY ye Grand Guédiaulu y'a minɛ ka bɔ n'a ye ni dugu in na ni ka taa n'a ye Keɲeba dugu kɔnɔ k'a di min ye kiiri tigɛlamɔgɔw ma mun na donna dɔrɔgu ko la maaw b'a sɛgɛrɛ cogo di a bɛ dɔrɔgu feere cogo di a bɛ mun de sɔrɔ a kɔnɔ Grand Guédiaulu k'a bɛ k'o ɲininkali de kɛ sisan nka dɔrɔgu kisɛ mun yera a bolo sɛbɛnnikɛla ko o valeur bɛ t'i jɔ CFA wari $8,000 100,000 ani 40,000 ani 7,000 o de yera a bolo polisiw b'a minɛ tuma min na 8,715,000 francs CFA sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiaulu ko ni ɲɔgɔnna camanba de b'an ka sigida la o tuma min ye denmisɛnnin fitininw ban bɛ sɛbɛ ma ni k'u ta kɛ wari sɔrɔli duman ye n'o de ye dɔrɔgu feere ka sɔrɔ u ma sɛngɛnba wɔsi o tuma ka nin to sigida la abada ko sigida ka ɲɛta sabatili bɛ gɛlɛya kunnafoni fila de an ye min bɔ le siriso kɔnɔ Mariam Sisoko ale ka sɛbɛnni don Boy Jabatɛ naamu tɛgɛ bɛ don tuguni a don joona Soir de Bamako n y'a ta n bɛna a lakali Maïmouna Doumbouya naamu nin y'a ka sɛbɛnni tɛnɛ Mayiko de ko min bɛ Sidiki Jabatɛ ni Général Siko ni ɲɔgɔn cɛ Sénégali alala maa min ni plainte donn'a kan ka condamné ko kiiri bɛlen k'u ye kalo kelen kaso d'a ma ani CFA wari miliyɔn 1 k'a k'o sara a filɛ dɛ sike an ka artiste dɔnkilidalaba maliyɛn don Sidiki Jabatɛ Kala Jula Sangoyi Bereta Jula ko a ye plainte de don
Sénégal kirikɛlaw fɛ yen ka ɲɛsin maa la maa min n'u ko a ma ko Cheikh Nimaga ko activiste de don a dɔnnenba don a fɛ ya kuma a ka baara la kojugu ko Sidiki y'a yira plainte la ko a b'a nɛni jɛlen ani ka kalo k'olu da la o ko kɛlen sa i bɛna ye a bɛ waati bɔ Kamaleni a bɛ bolola n'o ye Sidiki ye plainte don min ka Siko a bɛ fanga mɔgɔw bolo général Siko i bɛna ka na ye kunungo alala ko kiiri k'u y'a tigɛ a tigɛlen k'u y'a bila kalo kelen kaso CFA wari miliyɔn 1 ko ni Sidiki ka avocat kun ko k'a bila san 2 kaso ko ani miliyɔn 100 k'a k'o sara nka olu m'o fɔ fo kalo 1 CFA wari miliyɔn 1 Kamaleni yɛrɛ dun dɔgɔkun 3 a y'o kɛ kaso la ka ban kaso tɔ tɛ bɛrɛ bilen dɛ nka ko nin t'a ko nɔgɔyalen ko ye y'a diinɛmaw k'a delila ka filafilanin fɔ olu fana ma olu fana wulilen bɛ u ta la k'u ka plainte don Sénégal ta donnen don ko hali yankaw fana ta donnen don yakuma b'a la a gɛlɛyara ne ko n ko tiɲɛ yɛrɛ la ngi bi ti bugu yɔrɔ dɔ tara sɔrɔ mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ tara sɔrɔ maa bɛ yen e ta kɛra jata kalalala ye o la Cheikh Nimaga i bɛna ka na ye dɔ wɛrɛ tɛ foyi ma tugu a kɔ a ka dajuguya o damanda o de taara ka tugu a kɔ diinɛmaw ka olu sɛbɛkɔrɔ bɔrɔntɔ i bɛna ye sa kabine min décembre kalo tile 8 san 2025 ko kabine dɔ bɛ yen o b'a fɔ a kabine tɔgɔ ko so Cheikh Ndiaye et associé alala k'olu kɔni y'a yira tiɲɛ yɛrɛ la ko ninnu kɔni ser'u ma ka taa u ka kuma k'a ɲɛf'u ye n'o ye Haut Conseil maaw ye o la k'olu kɔni bɛ olu ka baara kɛ ko fo ka taa se a dan na Cheikh Nimaga i bɛna ka na ye Sénégal ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko fɛn caman fɔra ko a b'olu de ta ko ka buna hadamadenw sɛgɛrɛ Cheikh Nimaga ni bɛɛ ko a ma ko Siko alala ko a ka kuma kɛcogo ko a ka farin a b'i ta tɔgɔ ma yɔrɔnin kelen ya kuma b'a la nka nin ko kɔni ko a ko ma ban dɛ maaw hakili la ko kiiri min tigɛra ko k'a fɔ ko kalo 1 n'o tɔ ye dɔgɔkun 1 jɛ ani miliyɔn 1 k'a ma fiɲɛbɔ da sɔrɔ dɛ ko wɛlɛ de wulilen don a kɔ min nɔ ka jugu o ye diinɛtigiw ka kɛlɛ ye maa t'o bɛɛ ban waati dɔn kɔrɔfɔ an y'o de fɔ an y'a bɔ sɔrɔ de Bamako kɔnɔ u ka bi bɔli maa min y'a bɔ Amina Dubuya kuma ka ɲi an bɛ taa Amadu fan fɛ an bɛ tila ka na a sera a kuncɛyɔrɔ ma sabu kelen b'i bolo kelen bɛ n bolo an b'a fɔ ko 1 contre 1 o tuma i labɛn i k'i tɛgɛ don nbala kɔnɔ i ka bɔ ni dɔ ye le républicain maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Musa Samba Diallo a ko di Musa Garangeju la ko an ka taa Tombouctou min ye waliju 333 dayɔrɔ Garangeju o tɛ yɔrɔ gansan ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin y'a siɲɛ galegale min ye biennale artistique Garangeju jamana yɛrɛ kɛmɛ ka disi da seko ni dɔnko mun na ka ta ka bɔ jamana camancɛ bolo ni ka taa n'a ye jamana kɔrɔnfɛ bolo la sɛbɛnnikɛla ko a na se ka kɛ wa walima tɛna se ka kɛ wa Garangeju a jatigɛ n'a siranya o tun bɛ maa caman na ka Ala barika kabini ni décembre kalo tile 18 Garangeju yen kɛmɛ min ye lahara bɔlɔnba bɔn sen ka bɔn kun kan o de bɛ Tombouctou bɛ o kuma ko yɔrɔ dumanba sɛbɛnnikɛla ko an ka seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe Garangeju a nunjuru b'ale de bolo jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ kɔnɔ jamana kuntigi min ye général de division Ablaye Maïga Garangeju ale yɛrɛ taara jamana kuntigi tɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in Mali région 19 Garangeju la bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kan wa min y'a marabolo ɲɛma gouverneur ye seko ni dɔnko tigilamɔgɔ nin bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kan Garangeju jamakulu mun bɛ Tombouctou bɛ depuis Ala ka Tombouctou da a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ka di n'a bɛɛ ye o de ye lakana ye n'o ye côté sécurité ye Garangeju ba ye k'a fɔ karankɛdaw bɛɛ lajɛlen suwalen bɛɛ min ye sécurité ko ye hali ni kɔnɔ panna fo n'u ɲana kɔnɔ ma Garangeju sinatɔ u b'a lajigin duguma sɛbɛnnikɛla ko min ye ba polisilakaw ye gendarmew suraso gardo Garangeju a fɔ Mali lakanaba bɛɛ lajɛlen o kɛmɛ ka yɔrɔ kɛ dɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye hali dunanw ye n'o ye nanzara kulobilenw ye maa minnu ye
ye turusiw ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ k'a tɛ fu ko abada wa kɛmɛ ka Tɔnbukutu kɛ dɛbɛdɛbɛ tɛmɛnila ko a ko gidi minnu bɛ n'olu kɔni tun ka du bɛɛ balo ni gidiya ye Garankejulu ko maa caman bɛ yen olu kɔni ye gɔngɔn b'u ka moto n'u ka mɔbiliw kan min kɔni turusiw nalen dugu kɔnɔ i ka da la k'a fɔ ko maa caman ka na bɛna ja tɛmɛnila ko Garankejulu Mali yɛrɛ kɛmɛ ka labɛn mun sabati min ye patrouille minnu bɛ yen k'a daminɛ Tɔnbukutu ka taa bila Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la janko sanyɛlɛma seliw la Noël bi y'o siɲɛna ye ka taa bila 31 décembre Garankejulu kunbɛn san o san o ye kɔrɔlen ko ye Mali bilama Garankejulu ko tiɲɛ yɛrɛ la ɲɛtaw bɛ ka sabati dɔɔni o tɛ tɔ to foyi la kunnafoni filan de an ye min bɔ le républicain kɔnɔ Musa Samba Jalo ale ka sɛbɛnni don Bois Jabate l'indépendant kumana ko tɔgɔ de Fale Kulubali mais n tɛ Fale fana ye dɛ ne Fale Kulubali l'indépendant a ko di a kumana a ko tɔgɔ di ala la lakana sira fɛ ɲɔrɔ yanfa in fɛ ka na Buguni an ka faamaw ala k'u bɛ ka mugu jugu de jigi juguw kan k'u kunkolo ci k'u kɔ kari k'u sen kari k'u dɔn yɔrɔ k'a ban k'u latunu k'u si latunu i bɛna ye dɔgɔkun daminɛ in na an ka sɔrɔsiw n'an ko ma ko fama o don u ye wuli ka jɔ kɛ ka mugujugu dɛsi jugu ninnu u dangayɔrɔbaw la o yɔrɔ ɲɔrɔ yanfan ala la i bɛna ye mugujugu fili waati n'u ka opération fɔlɔ ye terroriste olu juguya la ala la u y'u ka yɔrɔw de ɲini ɲɔrɔ yanfan in fɛ ka taa Gajaba jala ka tɛmɛ o la Yakumaba la ɲɔrɔ a lamunu bɛɛ lajɛlen fo ka se ɲɔrɔ di Sahel tiɲɛ yɛrɛ la u y'a bɛɛ lajɛlen lawele Yakumaba la u ka yɔrɔ bɛ yen u k'a ma ko Gurel Jaji o ye dugu ye u fan fɛ u y'o yɔrɔ fana bɛɛ lajɛlen k'o lakana o la u ka nin wulikajɔ min filɛ ni sanfɛmaw de bɛ k'a kɛ n'o ye avion maw ye k'u ye digi kɛ juguw la caman u y'o bɔnɛw ni na Yakuma bɛ a la u kɛra sababu ye y'a faamuya b'a la u bɛ wuli ka jɔ min kɛ ka ɲɛsin an ka citɛrɛnw na ni o kɔnfɔw bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ an ka maaw taara ka taa olu bɛɛ lajɛlen dɛmɛ u dɛsɛra ka ngara da olu ɲɛ an ka faamaw tiɲɛ la u ni foli a ka kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen Buguni yanfan in fɛ ka na Kajana Buguni Bamakɔ ala la ko an ka avion tigiw kɔni u y'a fan bɛɛ de larawe Yakuma la yaasa yɔrɔ bɛ se ka lakana cogoya min na wa u bɛ taa u da yɔrɔ minnu na ka taa ka ngara da ɲɛ an ka faamaw y'olu bɛɛ lajɛlen yɔrɔ k'u bɛɛ walankata groupe armé terroriste kɔlɔnjɛba yanfan in fɛ ka na Wangoro ala la u ye wuli ka jɔ kɛ yen fana la ka yen fana bɛɛ lajɛlen k'a lakana Yakuma yan'o cɛ ala la i bɛna ka na ye u avion a ka tɛmɛ senna dɔ la Yakuma b'a la a bɛ laraweli de la sanga ani waati Buguni groupe armé u bɛ wuli ka jɔ kɛ k'u bɛ t'u da ɲɛ ayi u tɛ se fo k'u sa fɛn fɛn ma n'u kun bɔ o kun tɛ segin lahara ta o de ka teli u bolo o tuma avion mɔgɔw tiɲɛ yɛrɛ la u ye wuli ka jɔ min kɛ k'a baara ɲɛna nin waati kɔnɔna la Yakuma b'a la Bugari la yɔrɔ dɔ bɛ ani Ceri Sikaso yanfan in fɛ o b'o de kofɔ an ka armée k'u sera bunahadamaden ɲɛnama yɛrɛ jugu ɲɛnama ka tɛgɛ da u kɔ k'u salo k'u bolo da u kɔ ka juru kɛ k'u bolo sen kɔ la an ka sɔrɔsiw y'o kɛ u ka wuli ka jɔ caman kɛra n'o ye Mali sɔrɔsiw ye tiɲɛ yɛrɛ la yɔrɔ la an ka sɔrɔsiw ye wuli ka jɔ kɛ ka taa se jugu ninnu ma n'u k'o ma ko Jinin dugu i yɛrɛ kuma Kilebi yanfan fɛ an ka armée u ye wuli ka jɔ kɛ ka dɔ fara kana kan kana a tɔ de Yakuba yɛrɛ bolo Yakuma b'a la sabu u ye sira wɛrɛw ta sira min n'o bɛ Abidjan Bamakɔ k'olu kofɔ yaasa an ka taji natɔ ngara kana da u ɲɛ Bois Jabate labɛn kɔni bɛɛ lajɛlen sabatilen bɛ sanfɛmaw fɛ wa dugumamɔgɔw k'olu b'a tɔ dafa n'o ye Mali faamaw ye sɛbɛnfura a bɔra l'indépendant de kɔnɔ u ka bi bɔli Fale Kulubali ka sɛbɛn don Garanke kibaruya min tun b'an bolo kɔrɔ Garanke fɛn Bamali Jate dɔn nin bɛ fu siri o dɔn na Garanke arajo jigafɔ bɛ waleya mun na sa o de ye Coupe d'Afrique min bɛ ka kɛ Marɔkɔkaw fɛ yen Garanke ni ka lakale jamanadenw ye ayiwa min kɔni ntolanci kunfɔlɔ o bɛ sen na ayiwa min ye baara bannen ye an bɛ taa dugu ma san an bɛ bɔ sanfɛ ka taa dugu ma ni ka tɛmɛ ni baara
baaraw ye fo ka taa bila 22h waati sabu ni ntolanci ma ban ayiwa min ye an ka baara fana tɛna jigin n'o ye ayiwa maa bɛ taa so nka toli bɛna turu da datu kun n'o tɛ datu tolitɔla don ni maa min bɛ k'i ka bɔli ni ka yala ko kani ko ni kani banna ko na sidɔn kani tɛna to senna kudayi garanke o tuma min ye foli badabada an b'o ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ waati sɛbɛkɔrɔ kurun na an bɛ bi ta bila yan min ye an bɛ jakite nɛgɛtigi ye ale sɔnni dalen bɛ nɛgɛ kan kabini 5h du matin e n'ale bali dayɛlɛ o tuma sɛgɛnnafiɲɛ bɔ tɛ yen wa jigini tɛ yen o tuma Amedi bɛ bɔ sanfɛ ne ka jigin duguma ayiwa min ye ani Mamutu ye o tuma e bɛ taa fara Burape Kamara ale bɛ YouTube na radio Jɛgɛfɔ officiel la k'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn e ni ne anw de ye bitaw lase nka bɛɛ lajɛlen ka hakili to a la sini kunnafoni balan tɛ yen sini ye Noël seli sini ye chrétien ka Noël seli matigi Yesu Kirisa ale ka bangeli seli ye sini ye donba ye sinikɛnɛ juma ni Ala ni kira sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan min m'a sɔrɔ sɛbɛn kɔnɔ kumaw la an n'o da bɛɛ lajɛlen tulo ka laadiriya la a kɛto b'o kan sɔli Ala Muhamɛd.